Ka foli bila Sherifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma maa ma sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la nin wagati an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ jɛmukan kɛnɛ sigilen laada don tɛnɛn o tɛnɛn ni wagati mana se an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ɲini k'o di aw ma bonya kɔnɔna na o la bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an b'a daminɛ ni min ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ minisiri soba la duwakun kɔnɔna na ale kɔni ye wele bila maaba dɔw ma ka se ka kɛrɛnkɛrɛnna bonyamasegi ta ka ɲɛsin maaba damadɔ ma olu ye baara minnu kɛ farikolo ɲɛnajɛ la an ka jamana kɔnɔna na ka se ka jamana ka bonya sɛbɛn ta k'a di olu ma o kɛra sababu ye ka se ka maa caman nisɔndiya maaw bɔra kosɛbɛ ka se ka na a ko in kɛnɛ ka sabula a kɛw kɛra koba de ye kɛrɛnkɛrɛnna palais des sports kɔnɔna na min ye an ka ɲininikɛla min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Alasani Ayidara a ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛkulu la ɲɔgɔn fɛ. ɲɛnajɛ in kɛra waleɲumandɔn ye cɛw ani musow ma minnu cɛsiri kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baara hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔna ani Mali kɔkan na se jɔnjɔn di min kɛnɛ kan général de corps d'armée Ismaël Ouagé qui est ministre d'État, ministre de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale o tun bɛ kɛnɛ in na a ye jɔnjɔn sɔrɔ fara mɔgɔ 25 kan minnu jijalen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw la Mali kɔnɔna na. Ne kɔni bɛ ka ɲini u fɛ halisa ka courage ta an ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ a ye n'u fanga masa la u ka essayer ka kɛ ka ɲɛ quand même o de ka ɲi sport ye farikolo ɲɛnajɛ don ni farikolo adapté mun na a bɛ dege o de la donc n b'a ɲini kɔmɔgɔ bɛɛ fɛ u ka baara kɛ jusqu'à présent ka baara kɛ. Bon an bɛ foli lase bɛɛ ma parce que nin ko in kɔni ma dogo mɔgɔ si la bɛɛ y'a ye k'a fɔ bon baara kɛlen tuma bɛɛ sara de b'a la parce que i ye baara min kɛ kabini i fitinin ma i fanga b'i la k'a kɛ waati min na fo ka taa kɛ i dɛsɛra i bɛn'a bila ni jamana yɛrɛ y'i lakodɔn a la k'a fɔ bon i jija o baara kɛlen na k'a fɔ e de bɛn'a bila ka janjo ta ka d'i ma k'i ka o bila i bolo o kɔni ne ko an tɛ foyi kɛ ni foli dɔrɔn tɛ jamana ye a denmisɛnninw fana k'a f'u ɲɛna fana o fana k'u jija parce que ni médaille ninnu a tɛ sɔrɔ jija kɔ a tɛ sɔrɔ baara kɔ ministre bɔra k'a fɔ a ka discours kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ donc bɛɛ k'i jija pour ce Mali la n'Ala kira sɔnna ma. Kɛlen don parce que distinction dira minnu ma mɔgɔ minnu don u y'u yɛrɛ di Mali ko yɛrɛ de la u y'an ka jɔnjɔn kɔrɔta yɔrɔ caman u y'u sacrifier u taara ye an représenté extérieur la mais u y'u ka jamana kanu fana yira donc n se k'a fɔ ko olu caman bɛ yan nɔ olu de kosɔn Mali donna yɔrɔ caman parce que u taara dɔw ye athlètes ye dɔw ye joueurs ye dɔw bɛ dɛmɛ lase dɔw ye encadreur sportif ye dɔw ye ministre kɔrɔw ye mais u bɛɛ lajɛlen u y'u cɛsiri jamana ko la walasa an ka sport ka se ka dɔn yan nɔ kɔnɔna la mais jamana kɔ kan fɛnɛ donc c'est normal an ka se k'u reconnu k'a f'u ye vraiment félicitations ko hali bi an mɔgɔw b'u ka duwawu n'u ka dɛmɛ la n'u bɛ se ka an dɛmɛ sira o sira fɛ an kɔni bɛ yan nɔ an b'u lamɛn o sira fɛ donc vraiment félicitations à eux. Hukumu kɔnɔna na an ka faso marabagaw y'u ka danaya sinsin kosɛbɛ maaw kan maa minnu jijalen don kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw la minnu y'a k'u ka baara ye k'u ɲɛsin a ma ka kan ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw sinsin ka se k'a cari walasa dugu wɛrɛ maaw olu ka se ka ɲɛbɔ an fɛ jɔnjɔndi bɛna kɛ wagati ye min an tɛna ɲinɛ a kɔ joona barisa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ olu tɛna saliya tuguni farikolo ɲɛnajɛ kow la walasa an ka Mali farikolo ɲɛnajɛ baaraw u ka san sɔrɔ. O b'a to an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ n'an taara olu fɛ yen nɔ an bɛ don min ye mini foot kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya min final ba dasira final championnat mini foot ne a labɛnna association malienne de mini foot maaw fɛ donc a ko parrain o kun ye président Alu Sangare donc invité d'honneur kun ye préfet Sikaso préfet Amadou Gassambe ani Sikaso maire Kalifa Sanogo ani madame Sanogo Kadi Kulubali donc an b'a ye k'a fɔ jama bɔra kosɛbɛ ka se ka na ni dolanci seereya an b'a ye k'a fɔ dolanci min kɔnɔna na foliw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye coup d'envoi symbolique o fɛnɛ kɛra i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min na u ka jabaranin kɛnɛ kan o la équipe fila karila ɲɔgɔn na u kɛlen don ka équipe fila bila ɲɔgɔn na sa n'o ye académie kɛnɛdugu ye ni ale donfini ye nɛrɛ ale ni CFA donc CFA Sikaso olu de tun bɛ ɲɔgɔn na a kɛnɛ kan an b'a fɔ a kɛra dolanci dumanba dolanci min jijara kosɛbɛ min bɛ tali kɛ championnat mini foot kan Sikaso kɔnɔna na donc dolanci yɛrɛ kɛra
olu Sangare ka dolantan yɔrɔ dagayɔrɔ yɛrɛ la donc dolanci dumanba an b'a fɔ dolanci kɔni seba dira min ye académie kelen duguma olu ta kɛra 6 ye CFA de Sikaso ta kɛra 3 ye dolanci kuncɛlen min ye meilleur joueur ye bonya dɔ kɛra ale meilleur buteur bonya dɔ kɛra ale fɛnɛ wa min ye équipe 18 olu le tournoi daminɛ o 18 na maa o maa kun bɛ kɛnɛ kan nɔ a équipe 18 bɛɛ lajɛlen bonyamasigi sɛbɛn taara ka di o bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen ka se ka o la nisɔndiya équipe min dasira final la min ye bonya dɔ kɛra ale fɛnɛ wa min ye trophée ta nin ko in na an b'a fɔ donc donbolo dira ale ma médaille dira a ma ka sɔrɔ ka jɔnjɔn di a ma an ɲɛ b'a la cogoya min na nisɔndiya o kɔnɔna na ko in kuncɛlen sa min ye kulo ye labɛnba ye Alu Sangare donc ni ale yɛrɛ association malienne de mini foot ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔna na donc a ye dantigɛli kɛ a ko la a ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛko la ye baara la a dabɔra min kama an b'a fɔ ko a kɛra o ye an b'a la fo kulonkɛ kama o ye fɔlɔ ye a filanan a dabɔra ka balontanna ɲumanw ye mini foot la ka mini foot yɛrɛ engagé donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ i b'a ye nin bɛɛ sɔrɔla a kɔnɔ donc vraiment an b'a la tanu k'ala barikada k'a fɔ ko an tun bɛ fɛn min ɲini a kɔnɔ an y'o sɔrɔ an wasalen bɛ effectivement an bɛna débat k'a kan spécialement mɔgɔw bɛ mini foot mɔgɔ caman ne ko mini foot a bɛ k'o kɔnɔ ko denmisɛnninw ka balontan de don mini foot c'est par rapport au nombre de joueurs ani terrain dimension c'est-à-dire que terrain kan balontanna 5 de bɛ jouer 5 wa terrain fana bonya ka dɔgɔ ka tɛmɛ football à 11 kan o ye nin mini foot yɛrɛ ka tagabolo ye après a règlement bɛ yen ni ko mini foot fɔ i b'a fɔ o de la anw bɛ retard la dɔɔni sinon mini foot yɛrɛ confédération créera ɲinɛ a san 10 de donc i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ retard la parce que Mali tun affiliélen tɛ mais ni affiliation in kɔfɛ sisan an bɛna sigi Mali région bɛɛ kɔnɔ pour que cogo min na Mali bɛ commencer ka taa Coupe d'Afrique ni Coupe du Monde na mini foot la o fana ye bɛ sɔrɔ fɛn fila la ne y'a jateminɛ Tata yan'a banni yɛrɛ ka se Tata ma Monrozi balontanna de don ne yɛrɛ ka balontanna de don n dɔgɔnin de don fana maintenant o kɔfɛ sisan i b'a ye a tanyana sababuya min na n'o kɛra politiki ko sababu a ka kan an ka mɔgɔw hakili jigin a la mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ o de kama an ye nin kopo in k'a ta ka ɲɛsin ale ka taasibila ma sisan an ye min ye yan bi o bɛ wasa bɔ ni ko bɛ wasa bɔ an ye jama ye an ye mɔgɔ sanumanw ye an ye mɔgɔ nafamanw ye an y'a ye k'a fɔ Sikaso bɛɛ tun bɛ yan nisɔndiya tun bɛ yan an y'a ye k'a fɔ Sikaso bɛ se ka tigɛ di ɲɔgɔn ma mini foot dɔrɔn tɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la pour que Sikaso bɛ yɛlɛ sanfɛ laɲini fana ye o do de ye mɔgɔw ka kɛ kelen ye mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que Sikaso bɛ yɛlɛ sanfɛ vraiment n bɛ weleli min lase Sikasokaw ma halisa an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka falifaliliw kɛ ɲɔgɔn na pour que cogo min na Sikaso bɛ se ka taa ɲɛfɛ ka foli di bɛɛ ma ka foli di Sikaso préfet ma Sikaso maire ma maire adjoint fila tun bɛ yan monsieur Balo ani Ramata Bagayogo kan an ka foli d'u ma o ka cɛsiri la préfet n y'a fɔ an tɛ tila foli la parce que mɔgɔ min de don a hakili bɛ jeunesse fɛn bɛɛ la donc o kɔfɛ an bɛ foli di organisateurs ma minnu y'a organiser o ma kɛ wari la dɛ wallahi o bɛɛ ka fo ka sɔn ka na bénévolat la ka nin balontan organiser fo ka taa ban kɛlɛ ma bɔ a la an k'o foli d'u ma an k'o foli di olu ma ka sɔrɔ ka foli di Sikaso ka bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma nin tɛ kɛ a laban ye nin bɛ k'a daminɛ mais nin tɛ k'a laban ye merci. o b'a to an bɛ kuma fɛn wɛrɛ kan an bɛ taa min ye farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ nasira ka nɔrɔ dugalen don ka bɔ maa minnu ka yeli ma olu ka jɛkulu min bɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira la min ye Yakuba Goyita ani olu de ye baro kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ donc o b'a kɔnɔna cogoya min na gɛlɛya min b'u kan ani nafa min b'a la ka ɲɛsin a ma kofɔlen ninnu ma da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka se ka a walawala u bɛ fɛn min sɔrɔ baro in kɔnɔna na an ka jɛkulu la ɲɔgɔn fɛ. Serifila Jabrɛni filɛbɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a fɔ ɲɛna ko min ye aw ka rubrique kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ tali kɛ Mali fédération kan an bɛ o kɛnɛ de kan bi an wulila ka se CESU foot mɔgɔw ma an bɛna u ɲininka u bɛna présenter ne ka kuma CESU foot yɛrɛ kan ni Ala sɔnna ma an sɔgɔma. Ni sɔgɔma. An ce i présenter. Ne tɔgɔ ye Madani ye ne ye Libreville ka centre directeur ye
o centre o be sesi futu de kɛ ala ye nɔrɔ dɔgɔya ka bɔ minnu ka yeli ma olu ka balontan Libreville yɛrɛ ye jumɛn de ye ani sesi futu Libreville yɛrɛ ye jumɛn de ye Libreville ye jɛkulu ye jɛkulu min ni o sigilen don ka sesi futu baara kɛ komi n y'a fɔ cogo min na sesi futu ye balontan de ye ala ye nɔrɔ dɔgɔya ka bɔ minnu ka yeli ma olu ka balontan de don donc an yɛrɛ jabalaba bɛ falajɛ yan an bɛ IGA kuru kɔnɔ n'o ye an ka yɔrɔba ye ale ye nɔrɔ dɔgɔya ka bɔ minnu ka yeli ma olu ka sélection aw bɛ to k'a kɛ cogo di bon an ka sélection an b'a o de hukumu yɛrɛ y'a to anw sigira IGA kɔnɔ u bɛɛ bɛ bɔ Mali région fan caman ka na ɲɔgɔn sɔrɔ IGA de kɔnɔ kalan sira ni baaradege sira kan donc en fonction de ça denmisɛnnin minnu b'a la n'u ka kɛnɛ an bɛ taa kilasiw kɔnɔ an bɛ sensibilisation kɛ sport nafa ni fɛnw ye minnu ye pour que u ka se ka na balontan bon balontanna ye suguya fila ye anw fɛ yan nɔ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu ni a bɛ wolo ɲɔgɔn fɛ olu m'a ye mais i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu tun bɛ balontan u fitininama u ye carrière dɔɔni kɛ club dɔw la mais après ala ka lajarabi bɛ bi u kan u tɛ yeli kɛ bilen donc olu fana bɛɛ bɛ na an b'olu récupérer ka se ka an ka tɔn na ɲɛnamaya cogo min na ka équipe dɔ créer n'u ye sélection kelen kɔfɛ balontan ani équipement ko bɛ cogo di aw bolo yan donc sélection kɔfɛ an ka balontan n'i y'a jate minɛ an bɛ jouer terrain min kan o terrain ani handball terrain de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na parce que an ka terrain a bɛ taa mètre 20 kɛrɛ la ka taa a sira jan fɛ o ye mètre 40 ye donc à peu près ani handball ballon terrain de bɛ taa ɲɔgɔn na donc an bɛ baara kɛ ni ballon min ye o ni ɲɛmaaw ka ballon u bonyaw bɛ taa ɲɔgɔn na mais différence ye mun ye n'i y'an ka ballon lajɛ i b'a ye kɔcɔkɔcɔni de b'a kɔnɔ donc o kɔcɔkɔcɔni joueurs bɛ boli o de nɔfɛ pour que ka se ka baara kɛ n'a y'a jateminɛ nɛgɛ dɔ kɛlen don ka an ka terrain kori an b'a fɔ o ma ko barrière donc o fana b'an dɛmɛ pour que joueurs ka se k'u jɔyɔrɔ dɔn k'a dɔn yali u ɲɛsinen don u yɛrɛ ka jɔ de ma wa ou bien u ɲɛsinen don juguw ka jɔ de ma donc o barrière b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ tuma dɔw la n'u guwanna ɲɔgɔn na balontan na n'i tununa i bɛ boli ka n'i bolo da barrière la donc a b'i permettre k'a dɔn i ka kan ye yɔrɔ min ye ballon kɔfɛ an ka baarakɛminɛ dɔ fana ye nin ye ale lunettilama don lunette manama don donc ale nafa ka bon kosɛbɛ an ka joueurs ma parce que a b'u ɲɛda protéger bon ni an ka ballon in lajɛ k'a kucukucu n'tɛ i b'a sɔrɔ partie dɔ b'a la o partie o ka bon dɔɔni ka tɛmɛ tɔw kan donc kucukucu min b'a kɔnɔ n'o ye nɛgɛ o de sigilen don o yɔrɔ kan donc a kɛkun ye de ni ballon ni vitesse nana n'a ye ɲɛda sɔrɔ a kana na ɲɛda bana ka joueur bali ka jouer o de y'a to n'i ye an ka lunette lajɛ i b'a ye sifɛn b'a kɔnɔ a protégelen don sesi futu fo ka taa se fédération ma baaraw bɛ kɛ cogo di an kɛlen ka baara daminɛ san kelen baara kɔfɛ an ni fédération ye ɲɔgɔn dɔn an ye bolodi ɲɔgɔnma dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ jamana tɔw bɛ ka taa compétition na est ce que an tɛna ɲɛɲini pour que Mali fana ka se ka taa compétition na donc Libreville donna fédération na o cogoya de la donc fo k'a se bi ma an ni fédération kɔni an bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ da magara compétition ko la aw ka compétition bɛ organiser cogo di est ce que aw bɛ championnat organiser fo ka taa se compétition internationale no aw b'olu participer donc san o san championnat national bɛ tan détection bɛ kɛ sélection bɛ kɛ o kɔnɔna de la an bɛ championnat participer fédération ka hukumu kɔnɔna de la sinon pour le moment an dagayɔrɔ ye Bamakɔ de mais an ye région mɔgɔw bɛ sigi ka fɔ o la an y'u ka entraîneurs former ni ala sɔnna a ma an bɛna boliboliw kɛ pour que olu baaraw fana bɛ se ka sigi sen kan cogo min na compétition internationale hukumu kɔnɔ est ce que aw delila ka taa a dɔw la ni ka na ni jɔnjɔn ye maliyɛnw bɛ ka nisɔndiya pour le moment an bɛ don min na komi bi an bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye o de ye ni balontan in na Mali ye jɔyɔrɔ filanan tigi ye farafinna bɛɛ donc diɲɛ bɛɛ an ka compétition laban na Mali ye jɔyɔrɔ 10nan ye an bɛ ka kuma i b'a komi don min bi an ka capitaine n'o ye Mamadou Thiam ye ale ye meilleur buteur africain ye bi ala y'ale sigiyɔrɔ bɛɛ Faransi ma a bɛ club dɔ la ye o championnat fana la hali ɲina 2026 la a kɛra yen fana championnat meilleur buteur ye directeur nɔgɔya bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw fana bɛ yen
aw ka jɛkulu in kɔnɔ est-ce que gɛlɛyabaw kan wa welewelekan jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin maliyɛndenw ma cogo min na u bɛ se ka CES foot dɛmɛ? Fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye matériel ko de ye parce que n'i ye anw ka ballontan in ta k'a lajɛ an ka matériel ninnu ye matériel adapté lenw de c'est comme fɛn dɔw de bɛ fara ɲɛmaw ka matériel kan pour que an ka se ka baara kɛ n'o ye souvent a da ka gɛlɛn donc an mago bɛ se ballon caman ma wagati dɔw la o gɛlɛyaninw bɛ yen donc gɛlɛya filanan o ye hali bi an ka jɔyɔrɔ in kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ hali bi maliyɛn caman bɛ yen minnu ma an lakodɔn kosɛbɛ donc à travers vous an b'aw fo nin kɛnɛ kan mɔgɔ kelen kelenninw bɛ k'an dɔn bon gɛlɛya sabanan c'est que an ka mɔgɔw caman bɛ yen nɔ n'u ye defu sɔrɔ u tɛ si bilen IJA kɔnɔna na yan nɔ donc u bɛɛ bɛ taa so de donc pour que u ka se ka na entraînement na a bɛ musaka ko de demander et puis fo équipement fana ka san ka d'u ma donc o gɛlɛya damadamanin de bɛ yen. D'accord président dakuruɲɛ laban jumɛn de b'i bolo folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sirifila Jabarani filɛbagaw ma nin wagati in na? Folikan n b'o o daminɛ aw yɛrɛ la fɔlɔ o kɔfɛ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka IMAV ɲɛmɔgɔw fo an b'o kuru min kɔnɔ k'an ka fédération fo ka maliyɛn cɛ a n'a musow k'u bɛɛ lajɛlen fo o ni an bɛ minnu ka mara kɔnɔna la n'o ye ministère des sports ye an b'o minisiri fo. Sirifila Jabarani filɛbagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ɲɛna ko min ye aw ka rubrique kɛrɛnkɛrɛnnen ye o de tun ye nin ye bi an tun wulila ka se CES foot maaw ma ni o directeur général ye Madane Berté ni o ye o ka fédération handisport secrétaire général ye an tun nana olu fɛ yan bi cogo min na a bɛ se ka na walawalali kɛ anw ye o ka farikolo ɲɛnajɛ in kan. Merci. O b'a to an bɛ taa Bamakɔ district 3 o kɔnɔna na olu ka championnat super D3 o tun bɛ sen na donc an b'a fɔ min kɛra dɔgɔkun laban in kɔnɔna na Korofina Nord o kɔnɔna na donc Sotiba ale ni Ɲamakuni donc olu tun bɛ ɲɔgɔn na donc min kɛnɛ kan na a banna u ye seba sɔrɔ CFKS ani AFM kasa 1 fu ani 2 ani Kanagola an b'a fɔ dulanci 2 de tun don donc Sotiba ye seba sɔrɔ CFKS ka 1 ani Kanagolo min Ɲamakuni ale seba sɔrɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnna AFM ka ale buruna AFM ɲɔgɔrɔ 2 ani Kanagolo Ibrahim Bane bɛ ɲɛfɔli kan y'o la an ka jɛko la ɲɔgɔn fɛ. District 1 de football de Bamako ale ka championnat super D3 Kausolar ale demi-finalu dashira Sibiridon Korofina dolantan kɛnɛba sanfɛ Sotibakaw olu Dofini Woroji ye olu ni centre de formation Korofina Sud CFKS olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kɛ dolantan duman ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ dolantan min kɔnɔna na Sotibakaw olu kɔni bɛna sebaya ta Kɛlɛ ani Kanangolo Karidu o Korofina dolantan kɛnɛba 1 sanfɛ de filanan ye Ɲamakuni ka bɔ Moribabugu n'olu Dofini tun ye bulama ye olu ni AFM olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'olu Dofini tun ye jɛma ye jɛkulu filaw folen kɔfɛ coup d'envoi ale bɛna di a bɛna dolantan duman ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ dolantan min kɔnɔna na Ɲamakuni olu de tun ka wulikɛjɔ ka bon an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la fu ani fu sɛngɛlafiɲɛbɔ kɔfɛ Ɲamakuni olu kɔni bɛna baara jigi ka celu 2 sɔrɔ ka don ka tugu ɲɔgɔn kɔ mun celu 2 kɔfɛ AFM maaw olu kɔni tɛna se ka fɛnba yira dolantan bɛ kuncɛ 2 ani Kanangolo ka taa Ɲamakuni ka bɔ Moribabugu ale kanu na nisɔndiya o tun ye district ale ɲɛmaaw ta ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen dolantan ɲuman yira mun bɛ commune 1 ale dolantan ɲɛta ko fɔ. Vraiment c'est une finale inédite parce que pratiquement ni équipe flash ma deli ka na finale la. Bon, Sotiba bɛ a mɛnna je crois Sotiba a plus d'expérience mais Ɲamakuni fana vraiment c'est une équipe joueurs minnu b'u bolo c'est des joueurs d'expérience donc an bɛ se ka sigi ni finale ɲuman ye vraiment n'i ye championnat yɛrɛ daminɛ lajɛ ka se fo sisan ma Ɲamakuni était l'un des favoris Sotiba bon mɔgɔw tun sigilen tɛ ni Sotiba ye mais en réalité ils ont une très bonne équipe parce que équipe minnu don joueurs minnu don mɛnna ɲɔgɔn fɛ ça fait 3-4 ans c'est les mêmes équipes u bɛ ɲɔgɔn fɛ mais pour le moment c'est une proposition que le sponsor a demandé maintenant le sponsor ani bureau mɔgɔw bɛ sigi ka kuma maintenant nous bɛnna lieu min kan an bɛ taa o fɛ mais finale kɔni quand même a bɛ taa le 27
ni ala sɔnna. Vraiment an bɛ foli belebeleba kɛ joueurs ye parce qu'en réalité les joueurs sont restés très disciplinés. Bon, entraîneur damadɔ de tun b'a fɛ ka déborder mais an b'a ɲini halisa ala ka hakili ɲuman di olu ma. Donc an b'a ɲini vraiment encadreur fɛ vraiment halisa u ka baara kɛ ni u ka joueurs ye. Kuma b'u n'u ka joueurs de cɛ u ka foyi tɛ arbitre fɛ. Arbitre bɛ se ka fili mais a tɛ mɔgɔ si. Final ale bolodalen don juin kalo tile 27 san 2026 Ɲamakuni ale ni Sotiba olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Tad Mamadou Konate o de kɔni bolodalen don fɔlɔ yanni labɛnbaw u ka décision ba kelen ta ko la. Ka kɛ n'u ka koba kɛlen min ye Burkina jamana kan duwakun tɛmɛnen Académie Sherifula dolantana u nana Bamakɔ u kunbɛra bonya belebeleba la min kɛra Bankɔni Jɛngɛnɛbugu la Sherifula duba kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ kɛnɛbani min bɛ yen nɔ jama bɔra kosɛbɛ ka se ka dolantana ninnu kunbɛn dolantana ninnu nalen u koba minnu kɛ a ko kɛnɛ kan o la sa an b'a ye k'a fɔ a ko in yɛrɛ kɛnɛ ɲɛmaa kun bɛ an fa karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Aidara denkɛ Seydi Sherif Ahmed Tidiane Aidara ale kun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ka fara maaba caman kan fɛn min bɔra a ko kɔnɔna na Yakuba Goyita ani Baba Keita olu ka sɔrɔlen don an ka jɛko la ye. Walasa Académie Sherifula ka se k'a ka seko n'a dɔnko jira diɲɛmaaw la min ye tournoi belebele 2 ye a y'o participer Burkina jamana kan o min fɔlɔ kɛra tournoi international tenekuru ye o tournoi in kɔnɔna na Académie Sherifula kɛra Académie 3nan ye min ye tournoi 2nan ye o kɛra tournoi international Talamaxi ye o kɔnɔna na Académie Sherifula ye wulikajɔw bɛɛ sigi sen kan ni ka o première place sɔrɔ o hukumu kɔnɔ o sigitɔ Bamakɔ min ye Académie Sherifula kanubagaw joueurs mansaw fo ka taa se Académie Sherifula promoteur yɛrɛ ma o min ye Sherif Ahmed Tidiane ye o y'u kunbɛn cogo la Sherifula kuruba kɔnɔna na min Abubakar Traoré ale de tun ye maître de cérémonie k'a ta Académie Sherifula chef de délégation la o min ye Salif Kulubali ye entraîneur sporteur ka président fo ka taa se promoteur yɛrɛ ma Sherif Ahmed Tidiane Aidara bɛɛ lajɛlen joueurs fo u ka nin wulikajɔ in na. Bon, comme an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a bɛɛ ɲɛfɔ ka na a bɛɛ fɔ ka ban laɲini dɔ dɔrɔn de bɛ n bolo k'o ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma n'an y'o sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ hali bi u ka dɔ fara tournois kan international pour que an fana bɛ se k'an ka talent yira hali bi k'an somɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na an'an ka jamana inshallah. Ni y'anw supporters ka nisɔndiya de nisɔndiya fɔlɔ a bɔlen bɔ balontannaw la a bɛ na mɔgɔ min na olu de supporters ye parce que anw de bɛ kunnafoni sɔrɔ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka gɛrɛ nin tɔn in na n'o ye Académie Sherifula ye a k'a dɛmɛ ni min bɛ se dunun na i ka dunun fɛ ni min bɛ se baara la i ka baara ta an ka nin dɛmɛ n'u y'an ka siniɲɛsigi ye o bɛ nin de b'anw ka quartier la yan fana nin ye mayya dɔ de ye ka ɲɛsin anw ma o bɛ an k'a ɲini fana an den minnu bɛ yen n'u bɛ se balontan na an k'u gɛrɛ tɔn in na k'u tɔgɔ sɛbɛn don dɔ i ka se ka nafa dɔ sɔrɔ i den ka wolo la an bɛ barika da an tɛ kuma janya komi fitiri sera an bɛ bɛɛ fo. Balontan tɛ se balontan ye baara de ye an bɛ baara tɔw dɔn cogo min na balontan o baara kelen de ye an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo n bɛ président fo kosɛbɛ donc denmisɛnninw u ye mun laɲini u y'o de sɔrɔ an yɛrɛ ye mun laɲini an y'o de sɔrɔ n kɔni b'a dɔn denmisɛnninw ye baara min kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ taa san 1 sɔrɔ yɔrɔ san 2 sɔrɔ yɔrɔ denmisɛnnin bɛɛ b'a a ka hakɛ sɔrɔ balontanko la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di Sherifula famille bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Sherif Ahmed Tidiane Aidara ye a ye ŋaniya min siri denmisɛnninw ye ŋaniyaba don kɔnɔnajɛlen ŋaniya don sɛbɛn ŋaniya fana don n'o ye k'a fɔ an ka jɛ an ka denmisɛnnin dɔw dɛmɛ u y'a fɔ cogo min na an ye fɔlɔla ka tournoi min participer o ye tournoi international de Tenekuru fɔ ani minnu tun bɛ ɲɔgɔn na Burkina équipe baw de tun don donc an ye 3e place ta o tournoi in na tournoi 2nan na donc u ye balontan kun fɔlɔw kɛ u ye équipe bɛɛ lajɛ mɔgɔw bɔra jamana caman na ka na tubabu caman tun b'a kɛnɛ kan minnu bɛ denmisɛnnin balontan tɔ minnu nana mɔgɔw ɲinili kama u ye équipe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ équipe ɲɛnaman 2 u bɛna olu choisi nin kɛnɛ in kan k'olu bila ɲɔgɔn na o ye anw ni équipe min bila ɲɔgɔn na o ye Focus Sport a tiɲɛ yɛrɛ la fo i kun ka ye nin don
ma deli ka sirifila denmisɛnninw ye ni courage ye ni technique ye u bɛna kana ɲɛɲini an ye ni formation in kɛ cogo di an y'an ka mɔgɔw ta cogo di hali sisan u b'a la k'an wele anw bɛ bɔ yan don min na ka taga Burkina Faso o don kelen de bɛnna Coupe d'Afrique daminɛli ma ka Coupe d'Afrique de Nation Cheikhna Amala ale de tun bɛ Mali kɔfɛ Cheikhna Amala un défenseur central a yɛrɛ nana ni maillot ye k'a fɔ ko a bɛn'o di Sirifukɛ ma n bɛ fɛ Sirifukɛ i ka dugawu kɛ i ka académie min bɛ se ka an ka laɲini s'an ma. kɛnɛ baaraw bɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni dubabudon ye ka kɛ académie Sirifila joueur ye cogo min na u na se ka sanayɛlɛ sɔrɔ. An b'a fɔ a ko in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen min ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ye dantigɛli min kɛ Yakuba Goyita ka kuma barani na an ka jɛko la ye. Nin waati la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ min bɛ an bolo o de ye ka bɛɛ fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan. Nin waati la nisɔndiyalen don nin baara min ni a bɔra ka kɛ ni o ye académie Sirifila denmisɛnw ye ka bɔ yan ka taa jɔnjɔw sɔrɔ ka na yira an na an filɛ o nisɔndiya kɛnɛ de kan o la supportɛrw ani ka fara kaniyɛnw bɛɛ kan o ko nin tɛ se ka kɛ ten fo ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka académie Sirifila denmisɛnw ka o kunbɛn an filɛ o kɛnɛ de kan an bɛ ka kɛ Sirifila yɛrɛ kuru kɔnɔ i n'a fɔ Salif Kulibali a bɔra k'a fɔ cogo min o ka baaraw daminɛna yan o ni ka fara entraîneur Jérôme ninnu kan o tun bɛ an b'a fɔ yan y'u ka base dɔ ye ka se fo bi ma an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan kuma jan tɛ an bolo fo ka denmisɛnninw fo mais u ka nin baara min n'u taara yira mais a tɛ se ka kɛ ten fo degeden karamɔgɔ minnu bɛ u la u ye baara min kɛ o de résultat o yera u ka ɲɛtaga kɔnɔ ani u ka tagaɲɛ la an bɛ u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na bureau min bɛ yen ni o de ye baarakɛla ninnu yɛrɛ ye Salif Kulibali ani a ka bureau membre bɛɛ an b'u fo nin kɛnɛ kan yan ko an nisɔndiyara u ka wulikajɔ la u ka baara la an nisɔndiyara o nana yira anw minnu na Sirifila duba kɔnɔ n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale fɛ yan ka na nin bonya in da karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ kan an nisɔndiyara o la nin ye ko daminɛ de an b'a ɲini Ala fɛ hali bi ɲɛtaga bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'u ma denmisɛn ninnu ka ninnu bɛɛ kɛ don dɔ cɛw ye an bɛɛ kan sigi ka u lajɛ diɲɛ kɔnɔ yarabi Ala k'o nɔgɔya an b'a dɔn fana a bɛ sen na sabu u taara Mali bɛɛ wasa Burkina sisan an b'a fɔ Mali ka fierté kɛra ninnu ye nin taama in kɛnɛ kan mun b'a bali don dɔ la Mali ka fierté ka kɛ ninnu ye équipe nationale yɛrɛ la ani Mali ka fierté ka k'u ye kɔfɛ jamanaw kan ka Mali tɔgɔ ta ɲɛfɛ an b'a dɔn o bɛ kɛ yarabi Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o teliya Ala k'an sago di k'an ka laɲiniw sabati Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ni Ala kira hɔrɔma ye Hamala Kulibali a bɔra k'a ka maillot di an ma ale bɛ international bi ale bɛ Mali denmisɛnw fɛ alhamdulillah minnu bɔra ka Coupe d'Afrique ta ko u taara Coupe du Monde fana na o la an b'a ɲini Ala ka o yira an na hɛrɛ la. O b'a to an bɛ taa soboli kɛnɛ kan min kɛra kari tɛmɛnen donc min ye Bamakɔ Sokurusi kɛnɛ bila min kun kɛlen don ka Grand Prix Bademba Sila ka se ka soboli belebele boloda o tɔgɔ la min labɛnna Bamakɔ ligi maaw fɛ an b'a ye k'a fɔ jama bɔra kosɛbɛ ka se ka na ni Sokurusiba in kɛnɛ kan soboli 7 ka se 8 ɲɔgɔn na o de kɛra a ko kɛnɛ kan fɛn min bɔra a soboli kɛnɛ kan an ka jɛko la ɲɔgɔn fɛ. Bademba Sila tɔgɔla Grand Prix belebele bolodara kari tɛmɛnen Bamakɔ soboli kurusi kɛnɛ kan min labɛnna min ye Bamakɔ ligi min ɲɛsilen no Sokurusi ma olu maaw fɛ an b'a ye k'a fɔ nin kɔnɔna na soboli kurusi caman o bolodara sow ni ɲɔgɔn cɛla la a daminɛla ni min ye fɔlɔ u ko fɛn minnu ma Petit Chevaux n'o ye so mankanu ye olu tilala bakuruba 4 ɲɔgɔn na a fɔlɔ n'u k'a ma ko Petit Chevaux A min ye so Bamsi Barek ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ mètre 2000 ɲɔgɔn na o kɔfɛ Petit Chevaux B la Tomado ale fana wulila k'i jɔ ni o saraba ye ni mètre 2000 kelen ye Petit Chevaux C la sa min ye Cheval Jarte ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o kɔnɔna na k'a kuncɛ Petit Chevaux D la min kɔnɔna na Saniya Industrie nani jɔ o jɔyɔrɔ fɔlɔ la olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko demi karakiw
olu fana tilala bakuruba fila ni ɲɔgɔn cɛla la min bolila mɛtiri 2,000 ani 200 ni ɲɔgɔn cɛla la min ye demi karaki aw ye wizi ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o kɔnɔna na min ye demi karaki bew ye so LMK ale nana i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o kɔfɛ a ye fɛn min na ko so pur sang olu fana bolila mɛtiri 2,000 ɲɔgɔn na o kɔnɔna na min ye so player ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ a laban sa min ye karakiw ye mɛtiri 2,000 ani 400 ɲɔgɔn na so jakaseri ale wulila k'i jɔ ni o saraba ye min kɔnɔna na kulo labɛnbaw y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. An kontanen no kosɛbɛ bi an sewalen no donc ni grand prix a ɲɔgɔnna man ca kosɛbɛ donc an b'a ɲini opérateur bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn bɛ se ka grand prix la ma ko grand prix la ma sport dɔrɔn de bɛ se ka nin fɛn fara ɲɔgɔn kan surtout sobo olu bɛ yɔrɔ min na bi a sport ɲɔgɔn si tɛ a jama ka ca ni sport bɛɛ jama ye Bamakɔ yan donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka soboli soutenir donc u bɛ se k'an dɛmɛ cogo cogo k'an dɛmɛ ten an mago bɛ fɛn caman na état yɛrɛ fana fɛ ni finakaw ɲɛna ko sport ye fɛn dɔ de ye a ka ɲi mais a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kana kursi la quoi. Jamana kɔnɔ ɲɛnajɛ soboli kɛra sport dɔ ye important dɔ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn hakilina mun y'an bila nin na a ɲɛnajɛ de don a ka di population ɲɛ bon mɔgɔ caman de bɛ yen a ka di mɔgɔ min ye o de y'an bila nin na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini entreprise bɛɛ fɛ minnu bɛ Mali la n'u bɛ se ka mun kɛ soko la u k'a kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hakilina mun kɛ ni an bila nin na o ye nin de ye wa an bɛ tulonkɛ de don dɔrɔn tulonkɛ de don bi dɔ bɛ ka ɲɛ sini dɔ bɛ ka ɲɛ bi dɔ bɛ ka ɲɛ sini dɔ bɛ ka ɲɛ an bɛ bɛɛ fo dɔrɔn u k'a dɔn k'a fɔ tulonkɛ yɛlɛ de don kɛlɛ tɛ woyo tɛ an bɛɛ lajɛlen don tulonkɛ yɛlɛ de don ok o foli de don. nin ko in kɛnɛ kan sa an b'a fɔ min ye maa minnu jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni ye donbolo sɔrɔ filanan ani sabanan nka jɔyɔrɔ fɔlɔ ta kɛra bolifɛn ye min ye karaki ta laban ye mobili kelen dira o ma an bɛ dugawu kɛ ko ala ka siɲɛ wɛrɛ ta kɛnɛ yira an na. min bɛ tali kɛ centre de formation na senadulanta nasira kan donc an b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in na Ibrahim Bane a ye munumunu salo min boloda dɔgɔkun laban tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya o kɛra min ye centre Modibo Keyita Moribabugu o kɔnɔna na olu bɛ lahala min na nin wagati na u bɛ baara min na nin wagati na ani siniɲɛsigi min bolodalen don u fanfɛla la u ni Ibrahim Bane ye baro min kɛ a ko la an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ se ka denmisɛnnin ladamu k'a dege fɛn na fɛn bɛ se ka nafa donna nataw la o ye sigida ale ni dugu ɲɛta baara dɔ ye o ye sira mun n'a tamana Yakuba Keyita n'ale dɔrɔn ta première division ale ni deuxième division na ka tɛmɛ ale n'a jɛɲɔgɔnw ka centre sigi sen kan n'o ye centre Modibo Keyita ye n'u bɛ degeli baaraw kɛ Moribabugu ale commissariat kɛrɛfɛ san 2024. hakili jagabɔ k'a ye bɔ bi balɔntana denmisɛnnin minnu bɛ yen an bɛ se ka hakili jagaw ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka chance di olu fɛnɛ ma walasa an ma se yɔrɔ min na an dɔgɔninw n'an denw olu bɛ se ka o chance sɔrɔ ni jɛɲɔgɔn Ali Dolo ani Papa ani n yɛrɛ ka coach Mo ani staff tɔw fɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ minnu ye idéw caman d'an ma a dilanni la quoi. n ko ma n ko bon komi an ni denmisɛnninw bɛ ka ballon ta an tɛ ka tɔgɔ kɛ centre la mais n ko a ka di n ye komi n bɛ fɛ ka centre tɔgɔ da n ka cɛkɔrɔba la sport kun ka d'a ye tentigi fɛnɛ don bon c'est pour cela que n y'a hakili jagabɔ ka centre in tɔgɔ da la centre de formation Modibo Keyita. an jeune frère n'o ye Yakuba Keyita an b'a fo depuis centre ko ten a bɛ fɛn caman kɛ sigida la bon yan'a ka se nin ma 22 la a bɛ équipe fitinin denmisɛnnin fitininw moins de 40 kilos a bɛ kubu daw ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ hakilila nana sɔrɔ ka centre bila sen kan yaasa sigida denmisɛnninw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka bɔ ko caman na. hakilina in fora kosɛbɛ n'a ma ɲɛ a dabɔra ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi sabati. initiative ɲumanba de don sigida yɛrɛ ma a b'a to anw yɛrɛ bɛ lafiya parce que anw yɛrɛ minnu ye parents ye sigida la a b'a to an b'a dɔn k'a fɔ n'an den tɛ kalanyɔrɔ la u bɛ balɔntanyɔrɔ la o fɛnɛ bon denmisɛnninw bɛna chance sɔrɔ ka bɔ o ye a chance fɔlɔ ye a filanan fɛnɛ a bɛ kɛnɛya sabati. denmisɛnninw ne min f'u ɲɛna u ka courage ta c'est à dire que mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ tant que n'i ma sɛgɛn n'i ma wɔsi k'a fɔ olu bɛ waati min na sisan u ye chance sɔrɔ ka centre sɔrɔ centre mun b'u dege ballon yɛrɛ tagacogo la ani ballon womisɛnninw n b'a f'u ɲɛna faut qu'il soit assidu et ponctuel. centre Modibo Keyita ka bɔ Moribabugu catégorie ba fila de b'u bolo minnu b'a daminɛ san 5 la ka se mun ye san 12 ma. denmisɛnnin mara fan o fan donc a tɛ taa courage kɔ dɛ f'i ka muɲu yɛrɛ de donc u tɛ kuma yɛrɛ fɛnɛ mɛn donc u tɛ kuma mɛn a tɛ taa f'i k'u bugɔ n'i y'a bugɔ fɛn dɔ la siɲɛ kelen
kɛmani ka sigi o kan mais n'u to ye kuma la i b'a ye u t'a dabila tiɲɛna an kɔni cɛsirilen don a la an b'an seko bɛɛ kɛ donc a ka ca ala fɛ an mago bɛ résultat min na an b'o sɔrɔ. bakuruba filanan ye minnu b'a daminɛ san 12 la ka yɛlɛ. Kabini fitini balontan vraiment kɔni a diya ne parce que a kanu de bɛ n na quoi o de la n fɛnɛ nana n fɛnɛ y'a fɔ ko n bɛ kɛ balontan ye tuma dɔ la n ka cɛ n fa tɛ sɔn n ka na mais n bɛ to ka n dogo ka na sisan kɔni n fa bɛ ka sɔn n ka na balontan na a bɛ ka to ka n encourager toujours a b'a fɔ n ka na ne fɛ ka n ka famille kunnawolo yɛrɛ de n dɔgɔninw ka cɛ ne fɛ an ye balontanna yɛrɛ de walasa an ka se k'an fa ni ba bɔ ɲɔgɔn la. baara in ye timinandiya de comme denmisɛnninw ka balontan san balontan filɛ denmisɛnninw caman évolué no balontan na bon an bɛ ka baara minnu k'o kun n'ala ka jɛ ye caman u bɛ ka dɔɔni faamuya parce que baara in a daminɛna a bɛ dɔɔni bɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ ka évolution dɔɔni bɛ ka na. u ka gɛlɛyaw ka ca a dɔ ye. gɛlɛya man kan i n'a fɔ i yɛrɛ da magara matériel ko la cogo min na toujours matériel ko in parce que i b'a dɔn ni denmisɛnninw bɛ ka caya bon a ka di bɛɛ ye ka matériel baarakɛminɛ ɲuman sɔrɔ. alasa k'o gɛlɛya in donni jigi dɔɔni kasabi min bɛ sɔrɔ i don wagati i bɛ mawo mun san o ni kalo o kalo 200 min bɛ sara denmisɛnninw fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka mun ye tɔn dépenses sabati. a diyara an bɛɛ ye sigida la a diyara an yɛrɛ yɛrɛ de et on est là à voir an bɛ se ka dɛmɛ kɔni lase a créateur ma on fait tout pour que vraiment a ko in kana a kɔni kana jɔ ou bien a ko ka ban nɔgɔya la cogo dɔ la on fera tout pour que vraiment fɛn in bɛ se ka avancer cogo min na. baara in kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la i yɛrɛ ye tɛrɛ e ta baara caman kan ka k'a la bon an ka sigida mɔgɔ caman bɛ maaba caman bɛ sigida kɔnɔna na u ye promesse caman di anw ma faama caman bɛ yen nɔ ko ni ala sɔnna minɛ dɛmɛ kɛ yaasa min ye centre bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. an kɔni an b'a ɲini an sigida mɔgɔw fɛ an'an kɔrɔ min an faw minnu bɛ yen n'u bɛ se k'an dɛmɛ matériel ko hukumu na walasa halisa an bɛ se ka baara caman kɛ denmisɛnninw kun u bɛ se ka sankɔrɔtan sɔrɔ ani ka faamuyali caman sɔrɔ. u foli lase dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma u ni ka welewele ka da lase denmansaw ma u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma denw ka dolantanko u n'u ka kalanko u bɛ se ka jɛ u ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na. ne bɛ se ka mun fɔ denmansaw ye bon bɛɛ k'i hakili to i den ka formation ko la balontanko la a kɛra balontan a kɛra école sira o donc an ka hakili to an denw na valeur min bɛ balontan na bi bɛɛ b'a dɔn ninnu kelenna bɛɛ filɛ nin ye ni kelenna fɛn mana kɛ balontanna ye bi o ye koba ye dɛ donc an bɛ tɔgɔdiya sɔrɔ bon a nafa bɛ se olu fɔlɔ de ma. an bɛ min fɔ parents ye min yɛrɛ ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ yan o ye kalanko côté parce que ne yɛrɛ b'o fɔ denmisɛnninw bɛɛ ye u bɛna kuma bɛɛ an b'u contrôler bon ani an bɛ min fɔ parents fana ye halisa u ka denmisɛnninw mobiliser ka na sport la parce que sport fɛnba de b'a kɔnɔ sport ladamu b'a kɔnɔ a bɛ kodɔn di denmisɛnninw ma ani kɛnɛya yɛrɛ a bɛ o nɔgɔya u ma kosɛbɛ an bɛ a fɔ parents ye halisa u k'u denw mobiliser k'u don centre la. n'a ma ɲa récépissé t'u bolo ale ni u ma affilié u bɛ badenya dolantanw de kɛ k'u ka denmisɛnninw sen dili don. an ma championnat tan daminɛ an b'u sen lajɛ souvent i b'a sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ se ka dekan dɔn ko an n'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ se k'a ye o de senfɛ k'a fɔ ko u bɛ ka kusaya dɔɔni quoi ani match amicalu dɔw souvent an bɛ to k'olu fɛnɛ kɛ tuma dɔ la dimanche don an fɛ. an bɛ dugawu kɛ ala ka sankɔrɔta nɔgɔya centre Modibo Keyita ye ka bɔ mun ye Moribabugu. an b'a ye k'a fɔ min ye yɛlɛma fari bolo dalen don nin wagati na sabula dolanci minnu an bɛ se k'a fɔ championnat européen kuncɛlen o kama min ye Jose Mourinho ale kɔni taara ka kɛ Real Madrid dege karamɔgɔ kura ye Yves Bissouma malien ka capitaine don ale kɔni bɔra Tottenham na nin wagati na Claude Leroy ale fɛnɛ ye a signé min ye Congo Brazzaville nin wagati ni dege karamɔgɔya la donc ni ye yɛlɛma bakurubaw ye min bɛna ɲɛfɔli aw ye Isu Kulubali fɛ an ka jɛko la. Marakaw ka senadolancila Ismail Assay Bari ka senadolaci tɔw bɛna kɛ Bundesliga kɔnɔna na Allemagne jamana kɔnɔ ka da kan senadolancila minɛ i kunda senadolacikulu Bayern Munich kan a bɛ ka bɔ tɔ min na ka na o ye PSV Eindhoven ye wari musaka min bɛna don yɛlɛmani baara in na o bɛ t'i jɔ o de wari $55,000,000 la. Burkina senadolancila Bertrand Traoré bɔla Sunderland nglaw ka senadolacikulu don o kɛra arabadon juin kalo tile 10 san 2026 mayi bɔla senadolacikulu min na ka na Sunderland kɔnɔna na o ye Ajax d'Amsterdam ye Pays-Bas jamana senadolacikulu don waati laban in na Bertrand Traoré ka jogolidaw cayala kosɛbɛ o de y'a to Sunderland kelen bɛ nin k'a labila a kelen kɔ nin ka waati caman kɛ degere karamɔgɔ danganya baaraw la Tottenham, Olympique Donetsk, Akman Grozny, Standard de Liège kosada in na
Robert Machini o ka diri karamɔgɔ danga kun don Arabie Saoudite équipe nationale kɔnɔna na Yaya Touré bɔla diri karamɔgɔya dangaya baaraw la ka da ka yɛrɛ kɛra diri karamɔgɔ jolen ye bawo a ye tɔgɔ bila gafe la Slovan Bratislava fɛ o bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiyala senandolancila kɔrɔ fɛ sibiri don a n'a ka tɔn maa ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ o ni Yaya Touré bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Slovaki jamana senandolajukulu in kɔnɔna na n'o ye Slovan Bratislava ye diri karamɔgɔ Vladimir Botisvich bɛna tɛmɛna ka baaraw ye Algérie équipe nationale fɛ Algérie senandolajukulu ɲɛmaasaba maa ɲɛmaaw o bɔla ni ka kunnafoni da kɛnɛ kan k'a fɔ o ye dɔ fara diri karamɔgɔ Vladimir Botisvich ka baaraw kan Algérie jamana kɔnɔ a ka baaraw bɛ taa kuncɛ juillet kalo tile 31 san 2028 ani maa ɲɛmaaw bɛnna o de kan wa tɛgɛnɔ bilala gafe la o kumakanw de kan diri karamɔgɔ Claude Leroy kun dalen bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la k'a fɔ a ye dan sigi diri karamɔgɔya baaraw la nka ka maa in to san 78 la ni y'a bɔlen ye retraite la ka da kan Claude Leroy n'o y'a tɔgɔ da ko Sorcier Blanc a ye tɔgɔ bila gafe la Congo Brazzaville fɛ manya yɛrɛ k'a fɔ a b'a nata Coupe d'Afrique des Nations min bɛna ci Tanzanie Kenya Uganda a ko jɔnjɔw ta ni ka di Congo Brazzaville ma o min bɛna ci san 2027 san kɔnɔna na Sorcier Blanc Claude Leroy maa min bɛna k'a ka diri karamɔgɔ dangan ye o ye Umar Daf ye Senegal jamana den don maa in ye gɔngɔrɔ ye baara in na ka da kan Cameroun jamana diri karamɔgɔya a y'o kɛ san 1985 88 ani 1998 Senegal diri karamɔgɔya ka daminɛ san 1988 ka taa bila 92 la Ghana jamana diri karamɔgɔya 2006 2008 don RDC Congo diri karamɔgɔya a y'o kɛ 2004 ka taa bila 2006 la o y'a wele kokura 2011 ka taa bila 2013 la o labana ka wele kokura 2013 ka na bila 2015 la Togo jamana ti y'a wele 2016 ka taa bila 2021 na ni y'a sigilen ye kokura baaraw la Congo Brazzaville fɛ senadolantila Yves Bissouma min ye Ligue Europa ta san 2026 san kɔnɔ nka jugulida o ye dati k'a la ka da kan san muman kɔnɔ senadolanci 11 a y'o de gosi ka siga to san 29 la a ka senadolajukulu Tottenham o ye dan sigi a ka senadolaji wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen na ka da kan bɛnkan min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan wagati dafala min ye a ka tɔn maaw ye o ma sɔn ka dɔ fara a ka senadolaji waatiw kan bilen Yves Bissouma tɛmɛna Lille fɛ ani Brighton ni ka sɔrɔ ka taga minɛnw jigin Tottenham kɔnɔna na nin waati in na a tɛ tɔnna bilen ka da kan Tottenham y'a labila senadolajukulu Real Madrid ye diri karamɔgɔ kura sɔrɔ Special One Jose Mourinho don san 3 a y'o de tɔgɔnɔ bila Real Madrid kɔnɔ ka siga to san 63 la Portugal jamana den don maa in ye Real Madrid diri karamɔgɔya baaraw kɛ ka daminɛ san 2010 ka taa bila 2013 la tɔn in maa ɲɛmaa ka fɔ la Florentino Perez a ko Jose Mourinho ye waati min kɛ tɔn in kunna a kɛra sababu ye ni ka Real Madrid dili don ka kɛ tɔn jolen ye wa Real Madrid ye san 10 de kɛ a bɛ cɛw kan ka da kan Ligue des Champions de club européen 6 Real Madrid y'o ta san 10 kɔnɔna na Perez ka fɔ la Jose Mourinho jɔyɔrɔ bonyana o jaabiw sɔrɔli baaraw la a mɛ yɔrɔ min na bi Real Madrid o ye san 2 de kɛ o tɔgɔlankolon bɔla fɛn bɛɛ lajɛlen na jɔnjɔn kelenw ma se k'a sɔrɔ waati de sera walasa ni kura ka don tɔn in na wa dalen bala maa min bɛ se ka ni kura don a la bi o de ye Special One Jose Mourinho ye a nakun don k'o baaraw de kɛ o de y'a to san 3 dana mina donn'a bolo walasa a ka tɔn in bila dangugɛrɛ kana na o b'a to an bɛna Mali kɔnɔ an ka championnat national Ligue 1 a kuncɛra donc an bɛ se k'a fɔ championnat pro donc depuis kunun kari a kuncɛra dolanci laban minnu kɛra an b'olu jaabi di maaw ma an b'a ye k'a fɔ AS Rale Bamako kɔni se b'a sɔrɔ Buguni ka 4 ni Kanankolo Binga FC ni 11 Créateurs de sera ɲɔgɔn na fo ani fo FC Jara ale se b'a sɔrɔ Stade Malien de se b'a sɔrɔ FC Jara ka 2 ani Kanankolo min ye AFE ale Buruna ale se b'a sɔrɔ Derby Academy ka 2 ni 1 Isfas donc ale fana se b'a sɔrɔ Mali Kura FC ka 2 ani 1 AS Bakarijan ni Barawuli ale 4 ani 1 kɛ US Buguni na Joliba AC 3 ani 1 kɛ AS Ko la an b'a ye k'a fɔ
mi championnat a kun cɛra sisan jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ joliba AC bolo ale de kɛra champion ɲinɛ kuru 59 jɔyɔrɔ filanan Stade Malien kuru 50 jɔyɔrɔ sabanan AS Real Bamako kuru 49 jɔyɔrɔ naaninan FC Jara kuru 44 jɔyɔrɔ duurunan Binga FC kuru 43 jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan ISFAS kuru 42 jɔyɔrɔ wolonwulanan ASCO kuru 33 jɔyɔrɔ seeginan US Buguba kuru 31 min ye jɔyɔrɔ kɔnɔntɔnnan Derby Academy kuru 29 jɔyɔrɔ tannan AS Bakarijan ni Barawuli kuru 27 jɔyɔrɔ 11nan AFE kuru 27 jɔyɔrɔ 12nan o kɛra 11 créateurs de Ɲarela kuru 26 jɔyɔrɔ laban filaw sa jɔyɔrɔ 13nan min FC Malikura kuru 20 min ye jɔyɔrɔ 14nan US Buguni kuru 16 an bɛ se k'a fɔ olu fila de bɛna jigin deuxième division na ɲinɛ n'o ye FC Malikura ale ni US Buguni donc olu kɔni bɛ jigin deuxième division na ɲinɛ mais Mali kɔni bɛ na min ye compétition africaine nasira Mali bɛna tɔn 4 de di o tɔn 4 nasira la Ligue des champions na joliba AC ale ni Stade Malien olu de kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ni filanan olu bɛ Mali représenter Ligue des champions na min ye Coupe CAF nasira la AS Real Bamako ale min ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ min ye championnat kɔnɔna ka fara FC Jara kan ale min dasira Coupe du Monde finale la joliba AC fɛ olu bɛ Mali jɔyɔrɔ fa min bɛ tali kɛ Coupe CAF o kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an ka ni représentant 4 ye compétition africaine nata la o b'a to an bɛ taa Coupe du Monde nasira la nin wagatinin na dulanci minnu kɛra dulanci damadɔ minnu kɛra nin wagatinin na Ibrahim Ban ye damadɔ tɛmɛ olu la an ka jɛ k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ bar traversar kɔni gosi nka balontan yɛrɛ banyɔrɔ la Côte d'Ivoire ale bɛna cɛli sɔrɔ k'a don sanga Équateur kan 1-0 bi tɛnɛndɔnya in na sɔgɔma joona Tunisie bakuruba 6nan na ale donna kɛlɛ la Tunisie olu kɔni ka dolantan bɛna gɛlɛya u ma kosɛbɛ sanga 7nan na Suède ale bɛna cɛli fɔlɔ sɔrɔ k'a don Ayari Hussein ale fɛ sanga 30nan na Alexandre Isaac ale bɛna Suède ale ka cɛli filanan sɔrɔ k'a don sanga 43nan na Amibal ale bɛna Tunisie ale ka cɛli sɔrɔ k'a don a bɛ kɛ 2-1 an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔlaw la wagati filanan na Suède ale bɛna cɛli 3 sɔrɔ k'a don Guterres ale fɛ sanga 59 na Slaberd sanga 84 na o ni Ayenen sanga 90 ka 6 fara o kan Tunisie ale bɛ bi Suède ɲɛkɔrɔla la 5-1 ɲina Coupe du Monde ale daminɛ na farafina jamana 4 min fɔlɔ ye dolantan Côte d'Ivoire ale kelen de ye sebaya ta Maroc ale ye 2 kɛ Afrique du Sud ale ni Tunisie olu bina farafina jamana tɔw bɛ don kɛlɛ la su in na o ni nin dɔgɔkun in na o b'a to an bɛ taa diɲɛ fantan a 4 kɔnɔna na min ye kunnafoni laban minnu sɔrɔla dɔgɔkun laban in na Isu Kulibali bɛ ɲɛfɔli k'an ye olu la an ka jɛ k'o layɛ Somali cɛlatigɛba min bɛ yen n'a balila ka don Amɛrika jamana kɔnɔ diɲɛ sɛnɛyɔrɔtigiw ɲɛmaasoba y'a k'a fɔ a labɛnnen don k'a ka musaka bɛɛ lajɛlen d'a ma maa in kan ka wari sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ baara la Umar Artam bɛna o nafolo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Amɛrika jamana ye ngara da maa in na ka to don a ka jamana kɔnɔ ka d'a kan u ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ a ni bamatigikulu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo maa in dun de ye farafina diɲɛlatigɛbaw ka waanɛ ye wa sen kundinnen don k'o bɔ ni senna dunanci belebele in diɲɛlatigɛba baaraw la a y'a ka pankulu ta ka bɔ Turki Istanbul k'i kun da États-Unis k'a selen i kɔrɔ o y'a lase kokura a bɔra yɔrɔ min kan ka segin ka taa yen diɲɛ kuloba min bɛ n'a ka baara ɲɛsilen don nɛgɛso girin baaraw ma diɲɛ kɔnɔ o kama ko ICI o kuluba in tun ye Burkina Faso nɛgɛso girinba tɔgɔ jɔsi ka b'a ka baara bɛɛ lajɛlen na n'o ko ma ko Tour du Faso o kɛla UCI fɛ ka bɛn ni san 2024 ye san 2026 san in kɔnɔ UCI ye Burkina jamana tɔgɔ sɛbɛn ko kura a ka baaraw la ka bɛn ni Tour du Faso ta ko 37nan baaraw ye Tour du Faso 37e édition o boli bɛ kɛ ka daminɛ octobre kalo tile 30 la ka taa bila novembre kalo tile 8 la san 2026 diɲɛ nɛgɛso girinkulusoba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o kama ko ICI o diɲɛ Burkina jamana tɔgɔ jɔsi ka bɔ ka baara bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan san 2024 san kɔnɔ Burkina jamana tun ye wele bila CSKA de Moscou nɛgɛso bolilaw ma o k'o sen don Tour du Faso baaraw la o de y'a to maa ninnu tun ye Burkina jamana tɔgɔ jɔsi ka bɔ ka baara bɛɛ lajɛlen na Guinée jamana ye ninkura don
farikolo ɲɛnajɛ ɲɛta baaraw la ka da ka o ɲɛma kura bila u ka kulu kunna n'o ye u ka komite olympique guinéen ye Alhaji Ben Dawuda Nasogo don ka kɛ n'o ka jɛrɛ ta ko 16 ye o min senfɛ Guinée marabolo bɛɛ lajɛlen yela kɛnɛ kɔnɔ tɛgɛrɛ warawara de saradala walasa ni ka Alhaji Ben Dawuda Nasogo kɛ maa ɲɛmaa ye ka da ka mama sɔrɔ min y'i kɔngɔ da la bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'a fɔ Ben Dawuda Nasogo komite olympique guinéen a ka tɛmɛna maa ɲɛmaaya baaraw ye ka da kan maa in tɛ ye maa ɲɛmaa ye kɔrɔlen danaya sinsinna ka ko kura bawo a ye baara minnu kɛ san tɛmɛnenw na fiyɛma ye baaraw la maa mun na ni kalafili ŋaniya ye o yara k'a fɔ a kun tɛ bilen k'a fɔ magi kanbɔ o jɛnɛ bɛ n'a ye u ka maa ɲɛmaa kɔrɔ Alhaji Ben Dawuda Nasogo n'a ma ya k'a fɔ san tɛmɛnenw baaraw ɲɛna baara kura danaya ka da kan ko kura. Biya dɔgɔkun 2 ye Angleterre jamana senadurajukulu min bala n'o kama ko West Ham United a jigila 2e division senaduraji wulikajɔ baaraw la o b'a yira k'a fɔ a bɛna senaduraji baaraw kɛ tako 2nan de kɔnɔ o waati kelen na u ka maa ɲɛmaaba David Sullivan n'o de ye West Ham United tigi ye wari kelen maa b'a se k'a fɔ a tigi 2nan don mɛ wele don kiribulɔso la wa kɛra wajibiya ma a ka ɲɛmaya baaraw bila ni ka démissionner ka bɔ West Ham United baaraw la kabini seridon man ye walan sɛbɛ ka bɔ West Ham tigiya baaraw bɛɛ lajɛlen na wa wele don kubeda la fana ka da kan musolaka 10 ani ngɔ ɲɔgɔnna bɛ yen mun kɛlen bɛ n'u ko dama kasi ka fɔ maa in y'a ka jɛlɛya fɛgɛya ka ɲɛsin o ma foyi ma to bilen ɲɛma David Sullivan bolo n'o ye West Ham United tigi ye a k'a yɛrɛ ɲɛfɔ kiritilamaw ɲɛkɔrɔ. Belgium jamana senadurajukulu ɲɛma suba maa ɲɛma Jibril Rajoub n'o de ye Fédération palestinienne de football maa ɲɛma ye gɛlɛyaw tɛmɛnen bɛ ni lamɛrikɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan kurumakarari senaduraji baaraw o kɛla Mexique jamana kɔnɔna na kudumani dun n'o ye diɲɛ ɲɔgɔnmɛba senaduraji a bɛ ka labɛn jamana 3 de fɛ États-Unis Canada ani Mexique Jibril Rajoub a y'o baaraw kɛ Mexique jamana kɔnɔ a ma gɛlɛya sɔrɔ a y'i to Mexique jamana kɔnɔ k'a bɛ kun da Amérique jamana kan Amérique jamanadenw ye datugu a ɲɛ ka fɔ jate kɛ n'a ye a kɛ sen cun Amérique jamana kɔnɔ ka da ka do tɛmɛnenw na Palestine senadurajukulu ɲɛmasuba maa ɲɛma Jibril Rajoub a ye dankari kɛ Israël jamana maa ɲɛmaw la ka fɔ diɲɛma kow gɛn k'o sen bɔ diɲɛnatigɛ tulonkɛ bɛɛ lajɛlen na ka da kan o kɛlen bɛ ni ka ɲɛnamangoro ta ni ka Palestine jamanadenw sɛgɛrɛ. Min kɛrɛnkɛrɛnlen don ka da ka kala Amérique yɛrɛ masaso kɔnɔna na Maison Blanche jamana maa ɲɛma Donald Trump a ka laɲini don k'a fɔ Maison Blanche jardin kɔnɔna o drapeau thème de jɔ ye ka tulonkɛ in kɛ wa Donald Trump yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na walasa ni ka kɛnɛ in sankɔrɔta ko don a ye min labɛn wa a y'i kun don a kɔrɔ fana cogoya min na diɲɛma k'a ye k'a fɔ a sen bɛ MAA tulonkɛ in na. L'Américain ka bololandolanci kolo min b'a la n'o kama ko New York Knicks o de ye a ka jɔnjɔ sabanan ta NBA bololandolanci baaraw la a kɛra sibiri su ka dugu jɛ kari la juin kalo tile 14 playoff tile 5nan o tulonkɛ kuncɛ baaraw de don o ye sɛbɛn sɔrɔ San Antonio o maaw de kan ni o ka jɔnjɔ sabanan ye o ka tariku mumɛ san 53 o b'o ni jɔnjɔ ta cɛ NBA bololandolanci wulikajɔ baaraw la New York Knicks ye sɛbɛn sɔrɔ San Antonio kan 94-90 94 wali kelen kuru 4 dafara wa ni ye tulonkɛ in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan 4-1 don playoff wulikajɔ baaraw la. I b'a mɛn Ala k'a balo du o du kɔnɔ don dɔ Ala ka hinɛ la o bɛ fɔ o du kelen kɔnɔna na min ye farikolo ɲɛnajɛ nasira kan Fédération Malienne de Football deuxième vice-président kɔrɔ Kasim Kulubali Yambox donc ale taɲana a kɛra Faransi jamana kan an b'a fɔ a ye club olympique de Bamako fɛnɛ vice-président kɛ ka la ka tɛmɛ min Africa Foot donc o ɲɛma fɛnɛ kun don donc ale kɔni taɲana a suturalu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kari tɛmɛnen Maɲanbugu min entente terrain
na Ibrahim Ban kuma a ko kɛnɛ FM sɔrɔ an ka jɛko la i ka baara kɛ pour que an bɛ se ka se ni résultat an bɛ se ka nin sɔrɔ cogo min na donc les sportifs ne bɛ mun f'u ɲɛna bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ni kumakan in a tɛna nin mɛn tuguni Mali farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnna dolantan ale yiriba dɔ taar'i da n'o ye Kasim Kulubali Young Box ye arabadon juin kalo tile 11 Faransikaw fɛ ka si to san 77 la Kasim Kulubali Young Box a ka kalanw kɔfɛ a bɛna école karamɔgɔya baaraw kɔni daminɛ san 1967 Jɛnikaw fɛ fo ka taa se san 1971 o kɔfɛ a bɛna mite kana Bamakɔ yan nɔ san 1975 Bamakɔ sigi la a bɛna dirigeant baaraw daminɛ dɔɔni Club Olympique de Bamako ale la san 1980 a bɛna mandat 2 kɛ district 6 de football ale la Bamakɔ yan nɔ o ni Ligue de Bamako a bɛna ko o ɲɛmaa ye o ni jɔyɔrɔ caman Fédération Malienne de football ale kɔnɔna na Kasim Kulubali Young Box a bɛ san caman bɔ a ye Capital Transit a y'o sigi sen kan o ni a yɛrɛ tɔgɔla dolantan jɛkulu n'o ye Africa Foot ye fo ka taa se a ka saya ma a ka jɛnɛjɛ baaraw kɛra mun ye entente terrain na mun ye maɲanbugukaw fɛ balimaw tirilakaw jɛɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnna farikolo ɲɛnajɛ ale mɔgɔ caman bɔra ka taa Kasim Kulubali Young Box a bila dayɔrɔ laban na maa o maa kumana kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ni cɛba in a ka baara ɲuman kɛrɛnkɛrɛnna a ye wulikajɔ mun kɛ n'o ye denmisɛnnin dolantan ale ɲɛta baara la Mali kɔnɔna na seli bɛna kɛ fure kan Maɲanbugu faso kanu ale misiri la o ni ka taa da Maɲanbugu ale kaburudon na maa caman ye Kasim Kulubali Young Box fo a ka mun ye waleya ɲuman na. Bon, Young Box c'est un père pour moi et ne fare do te comme dirigeant yɛrɛ tɛ dɛ ne fare do bon vraiment an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka ɲin'a la parce que a ye min kɛ Mali balontan ye bɛɛ b'a dɔn hali ni ne yɛrɛ ma commentaire k'o la hali ne yɛrɛ dɛmɛli ka progresser entraîneur la a ye caman k'o la vraiment bon comme d'autres joueurs hali ne ka denmisɛnninw min tun bɛ kade la vraiment a y'a seko k'an ye an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka ɲin'a la k'a dayɔrɔ suma ka kɛ silamɛsu ye. Vraiment cɛkɔrɔba min banna ni cɛkɔrɔba ɲuman don n'i y'a jateminɛ Mali acteur de football bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan wulada in na an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ Ala ka dayɔrɔ suma ka jigiyɔrɔ ɲɛ ka fara silamɛsuw kan Young Box yɛrɛ kɛra jigiba ye ne ma volontan ko la i y'a ye mɔgɔ b'a fɔ Ibra c'est grâce à Young Box ne ka poste de responsabilité fɔlɔ Young Box de danaya ta k'a di ne ma depuis 2017 k'an kɛ ligue secrétaire général adjoint o y'a sɔrɔ ni denmisɛnnin fitinin don o y'a sɔrɔ bɛɛ ko n tɛ se ka k'a ye Young Box ko n bɛ se ka k'a ye ko parce que k'a kalan mɛnna ko n ka assumer a y'a poste ta ka di yan aujourd'hui bi n'a fɔra ko o taɲana bi ne kɔni bɛ dugawu kɛ toujours Ala ka vraiment hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya. Farikolo ɲɛnajɛ ale dirigeant wɛrɛ an ni minnu tɛ dolantan ye fo ka taa se ministre ale ka nɔnabila ma u ye ni cɛba in fo a ka waleya ɲuman na u ni ka dugawu kɛ Ala ka bada dali nɔgɔya ye. Young Box kun ye yiriba de ye dirigeant min binna wa an bɛ dugawu kɛ vraiment Ala ka hinɛ a la ka a dayɔrɔ nɛɛma. Et surtout, il a été un mentor pour moi. La femme est donc du coup, on a perdu la vie. On m'a fait quoi la taille, à la caïna, à la caïfama, à Daronema. Young Box Moronimando. Mali Bolontan là, je pense que Young Box Roman a fait bébé Fomundo. En district 6 déjà, on a président d'honneur à vie. Il y a 3 mandats de Kambara. Après, il y a la Ligue là, il y a la Fédération là. Donc, je pense qu'il y a aucun sens. Mais Mali Bolontan, c'est un passionné. Et vraiment, Demsen Bolontan a mal de cloué. Mais, Adamadin, on a quelque chose, un bébé tant d'adon. Donc, on peut connaître les Gambie, on peut fouler les gars, à la Demba, on va faire la course limaniala, à la carrière d'Arosma, à la Kafras la Mechouka. En tout cas, Bolontan est dirigeant au Kacha, mais il y a un on a un cadre, mais on a la télé. Atu sabali min tun b'a la ani muɲu min tun b'a la ani mɔgɔladon min tun b'a la ani kodila ni kofaamuya min tun b'a la Ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu de kɛ Young Box ye Ala k'a dayɔrɔ suma mais n bɛ se ka kuma mɔgɔ tɔw la n'o ye balontan dirigeant
olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛɛ yafara ma an b'a ɲini ala ye mun fɛ fɛnɛ a ka yafa an ma a ye sira min to o sira an tɛna bɔ a kan an baara kɛ n'a ye. Balontan milieu la farikolo ɲɛnajɛ milieu la denmisɛnnin kunda a y'i seko kɛ bɛɛ ye mɔgɔ si n'a ma jɛ ko a ma adamadenya to i la ne min filɛ ka kuma ye n'a ni ne ye ɲɔgɔn bɛɛ don o don a b'a fɔ ko Djibi ko tout vient à point nommé pour celui qui sait attendre ko donc an ka sigi k'an garijɛgɛ kɔnɔ donc mɔgɔ don min a y'a kɛ Mali denmisɛnnin bɛɛ ye mɔgɔ don min a yɛrɛ kɛra farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga ye k'a k'a dirigeant ye k'a k'a ɲɛmɔgɔw ye k'a kɛ mɔgɔw jigitugula ye ka denmisɛnninw fana bɛɛ dɛmɛ k'u kɛ balontanna ye fo o denmisɛnninw bi so bɛ dɔrɔn tɛ olu ye Maliw servi ka équipe nationale servi ka fɛn wɛrɛw kɛ donc Yanbɔ an bɛ se ka min fɔ bi ni bi kɛra o ka don laban ye a ye kɛnɛba de bila dirigeant kunda Mali la ale bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min a b'a ka nafolo ta ka don a la a b'a ka wagatiw ta ka don a la a bɛ tugu denmisɛnninw nɔfɛ a bɛ tugu mɔgɔkɔrɔbaw nɔfɛ a bɛ entraîneurs former c'est-à-dire a ka fɛn tɛ se ka fɔ ka ban donc anw bɛ se ka min kɛ o ye duwawu de Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kama Ala ka dayɔrɔ nɛɛma. Kasim Kulubali Yanbox ale dara badabada Mayambugu ale kaburu don na a fatura ka muso 2 o ni den 7 k'o to a kɔ an bɛ duwawu kɛ Ala ka hinɛ ale ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na. O de bɛ kɛ dantigɛli kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnna bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na donc o bɛ dansigi kɛ bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na ka foli bila bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na maa o maa sɔgɔlen kun don Seri Fula tele la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn anw bɛna wuli sisan k'an place di min ye bamanankan kunnafoni maaw ma ni Ala sɔnna ma donc olu bɛna tɛmɛ ni bamanankan kunnafoni Amadu Kamara donc ni wagati na an b'a fɔ a k'an bɛn duwako nata.